Présenté kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kan min ye bakuruba damadama sa an bɛna o di aw ma ka ɲɛsin karo ka fɔ jamana yɛrɛ kanuma min ye Awa Jara ni ale bɛ wele ko Awa Darapo an n'ale masala kɛ ka ɲɛsin a ka lahalaya ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ayiwa an ka dancɛ minnu kun datugulen bɛ wagati la o ye kɔlɔlɔ min lase maaw ma minnu ka baara ye ayiwa bolokɔnɔfɛnw mayɛlɛma ye n'o ye transitaires ye karo ka fɔ an bɛna o fɛnɛ lama ka taa se min ye ayiwa Général Musa Traoré ale ka karo ka fɔ janaja kɛnɛ an bɛ se o fɛnɛ kunnafoniw di mɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kunnafoni laban ye sa ani ayiwa Sara Dunbuya ale min karo ka fɔ jɛkulu sigi sen kan ka se ka denmisɛnnin dɛsɛbaatɔw ka olu dɛmɛ ani ale fana bɛna masala ale ma welelen bi an ka ayiwa kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na muso tele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunnafoni kan ngɔ tuguni min ye karo ka fɔ an y'a fɔ bakurubaw kɔnɔ cogoya min na Awa Jara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Awa Darapo karo ka fɔ ale ka darapo ko kanu o sɔrɔla cogoya minnu fɛ ani lahalaya minnu b'a la muso tele ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma ka kuma ɲɔgɔnya min sɔrɔla ka na an ka o lajɛ. Awa Darapo ye min su ni tile darapo bɛ n bolo n'u bɛ taa cérémonie kɛyɔrɔ la darapo bɛ n bolo n bɛ t'u nɔfɛ faama o faama mana kɛ taara yɔrɔ yɔrɔ n bɛ t'u nɔfɛ n tun bɛ taa IBK nɔfɛ n y'o daminɛ ATT ka taa na u mana kɛ taara yɔrɔ yɔrɔ n bɛ t'u nɔfɛ ayi u tɛ n bali ka don mɔgɔ si ma deli ka kojugu kɛ n na mɔgɔ si ma deli ka kojugu kɛ n na don o don a bɛ n bolo a kɛra n daɲa ye don o don a bɛ n bolo foyi t'o la wagati bɛɛ lajɛlen darapo bɛ ne bolo faso kanu de bɛ n na Mali kanu de bɛ n na n tɛ dugu wɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ Mali in kan abada Mali in de ka di n ye darapo ATT ye n don baara la gouvernement baara la n b'o sutura la n ka bonya b'a ye mɔgɔ k'an ka darapo bonya a bɛ ne min fana bolo mɔgɔ k'an ka n bonya n kɔni b'a ɲini u fɛ u ka siyɔrɔ di Ala kama kira kama hali n'a kɛra bɔgɔso de ye n bɛ luwanse de la u ka siyɔrɔ di yan ni n ka denbaya bɛ luwanse de la u ka siyɔrɔ di yan nɔ dɛ hali n'a kɛra bɔgɔso de ye n b'o de ɲini bi jamanaden minnu filɛ nin ye n'an bɛɛ bɛ an bɛɛ ye maliyɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ o de bɛ Mali taa ɲɛ an bɛɛ ka dusu in bila su ni tile ne b'a la cogo min n b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o de ka di n ye n m'a f'i ye n ko n donna gouvernement baara la ala a bɛ tɛmɛ o kan yanni ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na i t'a degi jɛgɛ minɛ la n bɛ mɔgɔ sɔrɔ n b'a fɔ a y'aw jija fasoko la bɛɛ k'i jija fasoko la ka ɲɛsin ayiwa an ka dancɛw kun ye datuguli min kɛ coronavirus ko ale sababu la min ye karo ka fɔ cakɛla minnu bɛ wele ko transitaires olu kɔni a ye kɔlɔlɔ minnu lase olu ma ani transitaires yɛrɛ ka baara bɛ taa cogo minnu na ayiwa min kɔni ye ayiwa Jabali transiti maaw olu kumana o kan min sɔrɔla ka na an k'o lajɛ Bɔkari Fɔnba fɛ. Bon frontière datuguli gɛlɛya kɔni tɛ bilen parce que n'a fɔra ko anw kelen ka gɛlɛya tɛ sinon mɔgɔ kelen ka gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye frontière datuguli kɛmɛ ka gɛlɛya mun se douane ma trésor public ani jamanadenw yɛrɛ ma bɛɛ ɲɛ b'a la donc an hakili b'a la vraiment u ka se ka nin ko teliya pour que nin ka bɔ jamanadenw kan vraiment bon welewelekan min bɛ ma ka sin clients ma u kana décourager u ka continuer k'u ka contacts ta avec l'extérieur u ka commandes kɛ ko in tɛna mɛn bilen koyi parce que négociation bɛ sen na donc a ko tɛna mɛn bilen u kana décourager vraiment u ka continuer u ka baara fɛ jamana in bon gɛlɛya de kɔnɔ fana ko mɔgɔ fana bi se ka dilanni kɛ donc u k'u hakili sigi vraiment a tɛ mɛn bilen ni frontière ma dayɛlɛ inchallah. Awɔ a kɛlen n'u ka gɛlɛya belebeleba lase an ma parce que n'i ko transit yɛrɛ i ko opération avec des autres pays donc
ni frontière datugura oui problème bari parce que c'est comme si n'anga barabe jo déjà frontière munu datuguli no ango tant que frontière ma daile c'est comme anga fin bébé bloqué quoi parce que anga bara fan ba bébé no di ka marchandise uta ka bo yoro wero la kana mali la ou bien ka ta ka bo mali la ka ta yoro wero la donc ore gɛlɛya b'an kan sisan nɔ. Ayiwa min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ dɔ ye ni o ye Général Musa Tarawele ale min tanyana tarata don ale kɔni ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛra bi juma don ayiwa min sɔrɔla ka na o kɛnɛ kan Usman Tarawele ani Boire fanba fɛ an ka o lajɛ. Adamaden i kɛra cogo cogo kana mɔgɔw bɛ min fɔ i kan i kan'o jateminɛ i dusu n'i kunkolo n'i fili k'i bila o sira de kan voilà donc ni i tugura i kunkolo n'i dusu i bɛ kɛ sira ɲuman kan c'est ça tiga kun ka d'a ye o tɛ ale dɔrɔn ye ale y'o ta faw la anw fana y'a ta ale la n b'o de fɔ n'i b'a fɛ ka Tarawelew sɔrɔ i bɛ tiga d'u ma donc bon mais comme an b'a fɔ fana ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a b'a fara cɛya donc Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ. Dusukasikan min bɛ ne da ka lase musow ka teleso ma an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Musa Tarawele Musa a kɛra jamana fɛ a y'a nin di jamana ma jamana ka hɛrɛ a y'o de kanu o kuma ne saya nana ka n'a sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ Musa ye Ala k'a dayɔrɔ suma Ala ka saya k'a ma lafiya ye Ala ka ni ma cɛ ɲɛ an dusukun tɔɔrɔ la nka saya ye wajibi ye Ala ta ye saya ye mɔgɔ mɔgɔ mana bange i bɛ sa saya mana kira to a tɛ mɔgɔ si to o kuma Ala ka kaburu bɔgɔ sumaya kan tɔɔrɔ t'a fɛ foyi t'a fɛ tulonkani yɛlɛ a ye nimɔgɔya diya anw na fɛn bɛɛ an b'o dugawu de k'a ye ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. Musa ka gouvernement assemblée président Sidiki Jara o muso de ye ne ye donc n ɲininka ko la o Ala ka hinɛ n cɛ la n'ale tun bɛ ale de tun bɛ kuma Musa ye kaso kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n taamana ka taa fo a bɛɛ la anw de tun bɛ kurun kelen kɔnɔ kurun firila n'an ye hali bi an bɛ ɲɔgɔn bolo Ala b'a ta de kɛ jɔn tɛ se ka Ala ta bɔ ye dɛ jɔn tɛ Ala ta bɔ ye wa hali bi an bɛ Ala de kɔ an bɛ Ala de kɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ anw taw kɔni taara nka jamana in ma taa ka jamana juguya t'u kɔnɔ dɛ Musa yɛrɛ y'a fɔ a da la k'a yira bɛɛ la k'a fɔ faso in bɛɛ de ta don ale yafara maliyɛnw ma ni Musa ko k'a yafara anw bɛɛ bɛ yafa an bɛɛ bɛ yafa. Ne bɛ barika da Ala ye bi Ala ye bi don min yira an na an bɛ foli kɛ ne bɛ n furuɲɔgɔnw de fo n'o ye n kɔrɔkɛ muso ye Maramu Danba a n'a somɔgɔw Ndirisa Tarawele o y'a fa de ye ani Adama Tarawele a n'a balimakɛ Ramos a n'a somɔgɔw bɛɛ a n'a ba n'a faw bɛɛ lajɛlen ne ka foli bɛ bɛɛ ye anw mana na lu in kɔnɔ surtout ne mamu fɛn o fɛn ka di n ye o de ka d'a ye an bɛ Maramu Danba fo ka segin k'a fo ka somɔgɔw fo. Komi an y'a fɔ cogoya min na min ye ayiwa Saran Dunbiya ale min kɛlen bɛ ka jɛkulu sigi ka ɲɛsin ayiwa denmisɛnw ma minnu i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ u kan i k'a dɔn k'a fɔ olu ka dɛmɛ ni nasira fan fɛ ale kun ye ayiwa dɛmɛdonɲɔgɔnya labɛn septembre kalo tile 12 tɛmɛnen min ye Saran Dunbiya yɛrɛ sa a bɛ an bolo kɔrɔ an ka kunnafoni kɛnɛ kan ayiwa Saran Dunbiya an bɛ kuma di ma i ka foli bila lajɛbagaw la. Salamu alaikum ni lajɛbaga bɛ fo ni wagati in na minnu bɛ k'an layɛ donc ne ye jɛkulu sigilen don ka denmisɛnninw dɛmɛ se tɛ denmisɛnnin minnu ye denmisɛnnin minnu bɛ rue la ani giribu denmisɛnninw donc n bɛ lajɛbaga bɛ fo ni wagati in na. Ayiwa i kun ye labɛn kɛ ka ɲɛsin dɛmɛdonɲɔgɔnya ma o denmisɛnnin kofɔlenw ayiwa dɛsɛ bɛ minnu ka ayiwa dɛmɛw hukumu kɔnɔna na ka soit bangebagaw gɛlɛya b'u kan wali kelen u yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ jabala t'u la yɛrɛ ayiwa olu kun ye dɛmɛ dɔw boloda septembre kalo tile 12 ka ɲɛsin olu ma ayiwa dɛmɛ in a kɛra wa.
Bon, alhamdulillah rabbi alamina tanu be ala nte se ka do kuma la ka sɔrɔ ma ala fo n bɛ ala fo min bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye dɛmɛ 12 activités in na. Bon, alhamdulillah rabbi alamina les 12 activités ça s'est bien passé. On a bien fait l'activité. Donc an ye mɔgɔw wele an ye welewelekan bila mɔgɔw ye n ka mago bɛ fini na min se samara o kana samara d'a ma min se fɛn fɛn walasa an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na mɔgɔw kɔni bɔra min se kɛra fini u nana fini d'a ma min se kɛra samara u nana samara d'a ma donc min yɛrɛ se kɛra wari o y'o d'a ma donc comme ça an ye activité tɛmɛ n'a ye. Ayiwa e kun jɔrɔlen bɛ mun de la ka ɲɛsin don kɔfɔlen ma. Bon, n jɔrɔlen don finiko de la parce que activité in yɛrɛ base kun ye fini de don des habits des enfants de la rue donc fɛn base yɛrɛ kun ye fini de bon alhamdulillah n jɔrɔna n'a ye an na sɔrɔ ni fini ma na a temps mais dernière minute la dɔw ye n wele an yɛrɛ an sera ka min kɛ an seko ye min ye an ye fini san ka fara kan donc k'a di denmisɛnnin ninnu ma. Gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔla a la n'i bɛ fɛ k'a kɛ siɲɛ wɛrɛ i ye yɔrɔ minnu ye n'i b'a fɛ olu kana i y'a faamu. Effectivement an ye gɛlɛya damadɔni sɔrɔ a la n'o ye transport ko ye an ka minɛnw minnu bɛ yen nɔ n'a kɛra base chaise ye ou bien n'an kan ka déplacer dɔw b'a fɔ k'an ka déplacer ka taa fɛn minnu la déplacement ka gɛlɛ an ma dɔɔni bon an y'o gɛlɛya damadɔni sɔrɔ a kɔnɔna la. Donc a bɛ komi musaka min sɔrɔla a seerela. Awɔ a seerela dɔɔni voilà. Ayiwa nin ko a diyara ye i b'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni wa walima. Bon alhamdulillah ko in diyara n ye kojugu a ye nisɔndiya parce que n ye denmisɛnnin ninnu ye ils étaient contents u content kun don a don u ye fini sɔrɔ u ye samara sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye cahier yɛrɛ di u ye cahier sɔrɔ u ye bigi sɔrɔ donc u kun content don a kɔni ka di ne ye ni n'a danna ne yɛrɛ sara ma kɔni fɛn in bɛ kɛ don o don. A welekan mun b'i bolo ka ɲɛsin halisa dɛmɛbagaw ma. Bon ne bɛ kan k'i dɛmɛ walasa i ka se ka i ka ko in ka sira sɔrɔ kosɛbɛ. Bon ne kɔni ne bɛ dɛmɛbaga bɛɛ wele ne bɛ dɛmɛbaga bɛɛ wele mɔgɔ o mɔgɔ ni se b'i ye i k'i hakili to denmisɛnnin ninnu na parce que denmisɛnnin ninnu ye don dɔ la sigi ɲɛsigi c'est des futurs ministres des futurs présidents donc n'an ye denmisɛnnin ninnu ladon don dɔ olu de bɛ se ka na jamana bɔ nɔgɔ la mais n'an ye dɔw b'u la minnu bɛ kalan na. Dɔw b'u la minnu bɛ kalan na dɔw b'u la olu bɛ mori kalan na voilà donc ne kɔni bɛ bɛɛ wele mɔgɔ mɔgɔ i bɛ se ka denmisɛnnin dɛmɛ i ka denmisɛnnin dɛmɛ c'est des enfants et puis u tɛ foyi dɔn c'est des innocents donc an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin dɛmɛ n'an ye denmisɛnnin ninnu fililen to yen bon o denmisɛnnin kelen ninnu de bɛ tila ka na kɛ bandi ye donc dɔw bɛ drogue ta dɔw bɛ kɛ bandi u bɛ mɔgɔw faga o bololafɛnw nɔfɛ mais n'an farala ɲɔgɔn kan ka denmisɛnnin dɛmɛ an bɛ se k'o bɛɛ éviter hali o denmisɛnnin kelen ninnu an dɔgɔninw ou bien an kɔrɔw olu de bɛ tila ka bɔ ka taa collaborer denmisɛnnin ninnu fɛ donc olu fana collaborateur denmisɛnnin ninnu fɛ olu fana bɛ se ka tiɲɛ donc n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin dɛmɛ minnu bɛ rue la k'olu bɔ rue la kɔngɔ bɛ minnu na ka essayer k'olu ka dumuni k'o lasabati finiko bɛ minnu na ka fini d'olu ma maître talibé minnu bɛ yen nɔ dans les quartiers ka t'u voir mun ko de b'u la donc u ka o fɔ an ɲɛna walasa denmisɛnnin bɛ se ka basigi cogo min voilà. Ayiwa Sara Dunbiya an b'i fo e min ye association pour l'espoir des enfants démunis du Mali ni o ye AEDMA ye i ka jɛkulu tɔgɔ ye ayiwa an b'i fo i ka nali la an ka kɛnɛ kan ayiwa i kan bɛ waati wɛrɛ. Ok merci beaucoup. Muso tele kanubagaw an ka bi kunnafoni a bɛ dan nin yɔrɔ la an b'aw fo muso tele sugandili la an b'a fɔ a ye a k'an bɛn waati wɛrɛ inchallah.